ambalma ani nyakma biki bare ambambulo kada kulo kan o de tratado mali finitigi duru koni nintora bingal ke wale dawla mopti koni kela jalube gendarme dawre ulu botola u to nyogon blalla mopti ni o kanga na formation na Bamako ulu koni sektora kata jalube u nola sa ulu koni ga mobili yelela dugu jugoro mugu dore kan ni ga kasara la se mobili kono mogon ma mogo saba koni nintora o kola o marabulo kele wonna finitigi daw fane ne ulu me lakana yala la koro ani bankas chelala ma jugu daw refle kanunu jatemne ni ga mugu ci damne ula o ko koni se fe mogo flani to lala ayaro koni bela mogo kele koni nintora la nga atokele ndo sa o koni o shuma ye fo o dugseje o temelo ko boy ki wara wara mbambolo ka daw kulo kan o de kunu arabado mopti faso don jakulu daw ko nin chama bola nika uga dusman kasa yire la kana baliya kola o mo kon kon mena takama kun takala janke ga kabini dugu jara uluga takama kun kanga damne yoromna utara kata soro polisi mobli woro ko ni nyogona jolimbe no o kon kun fale no polisi ula ni mo kon ko ni uluna na wakati mna ko ube uga takama damne polisi nun ko ni dona uchela ni gazi filu be bora akola sere do yere ko nga fola polisi do ulutara takama kala ndo no fe fo du kono lawla o ko sababu yala gazi dona du chama kono fene ni mo gon ko ni umase ku ga takama nyesoro wala yin ko kunte do yere ko ladam sigle no ni moto tisega boli erbe wala sa o lada yembe wuli ka bo ulu kan chugamna sabla ulu bugo o sharia la bato o shimato ni la kana segna kana ulu fe no ambalma ni ki warana mambolo ka daw kulo ka ani chaka kulo majola